assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw, diɲɛ magobatigiw, jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. Ni siraba kumakan jamukan daminɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin assurance lafiya mɔgɔw ma olu minnu sɔnna ka an dɛmɛ jamukan in kɔnɔna la. Bi aw ka jamukan na an bɛna kuma fɛn min kan o de ye nɛni ye circulation na. I b'a ye circulation na mɔgɔw bɛ kilen ka ɲɔgɔn nɛni. Nga u tɛ mun dɔn nɛni bɛ se ka na ni accident. N'i y'o fɔ a bɛ bonya dɔw hakilina ma. Nga an b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna kun mun na a bɛ na ni accident. N'i ye mɔgɔ nɛni a dusu bɛ bɔ. N'a dusu bɔra a bɛ fɛn o fɛn k'o kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ kojugu ye. A bɛ se ka na ni ɲɔgɔn gɛn ye. A bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛw ye fo ka taa se accident ma. A dɔ de la ka ne yɛrɛ sɔrɔ. Ne ye n jɔ dɔrɔn ka sira di senamatigi dɔ ma a ka tɛmɛ. O dili mun kɛra mototigi dɔ tun bɛ ne kɔfɛ. A kunnen ne la a ye fan bɛɛ kɛ nɛni ye. Ne y'a ɲininka n ko mun de kɛra. Ko ne ye n jɔ ne ma n tɛgɛ labɔ mɔbili vitiri fɛ k'a yirali la ko n bɛna jɔ. Ne ko a ma mɔbili ma dabɔ o kama. Siraba sariyaw ye fɛn dɔ de fɔ jɔli la. E mɔgɔ min bɛ kɔfɛ e de b'i kɔlɔsi ɲɛfɛmɔgɔ la. O bɛ kɛ cogo di? Fɛn dɔw bɛ yen a bɛ fɔ mun ma fede stop. Ni a tigi y'a sen da a ka frein kan dɔrɔn o b'a yir'e la k'a fɔ ale bɛna jɔ. E kan k'i kɔlɔsi o la. Et puis fɛn wɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ mun ma distance de sécurité. N'o de ye ka furancɛ jan don i ni ɲɛfɛ mɔbili cɛ i ni ɲɛfɛ bolimafɛn cɛ walasa ale mana bali ka jɔ e kana s'a ma. Siraba sariyaw ye nin de ɲini a fɔ ne ma distance de sécurité n'i bɛ mɔgɔ kɔfɛ e de kan ka ninnu jateminɛ. E t'o dɔn ne ye n ka jɔli kɛ ka sira di mɔgɔ wɛrɛ ma e bɛ na ne nɛni ko ka d'a kan ne ye n jɔ ne ma n tɛgɛ bɔ vitiri fɛ mɔbili vitiri fɛ k'a f'e ɲɛna n bɛna jɔ. Donc o b'a yira k'a fɔ ale de tɛ siraba sariyaw dɔn. Ne dusu bɔlen ne ye yɔrɔ dɔ ɲini k'an jɔ fɔlɔ parce que siraba sariyaw y'o de fɔ ni dusu bɔlen don i b'i jɔ fɔlɔ ni dusu dara i bɛ sɔrɔ ka taa. Donc ne ye jɔyɔrɔ dɔ ɲini k'an jɔ yen nɔ dusu dalen taara. O la o ye k'a yira k'a fɔ nɛni circulation na a man ɲi ni mɔgɔ dusu bɔra a bɛ se ka na ni accident. Ne kɔni hakilina ye min y'a la mara cogo dɔ de ye parce que ɲɔgɔn n'i bɛna i bɛ bɔ n'i ka i bɛ ko min kɛ so i bɛ bɔ n'o de ye kɛnɛma n'o n'i maralen don ka mɔgɔw nɛni circulation na a man ɲi ya ko ɲɛnama tɛ n'o n'i marala dɔrɔn ka i mɔgɔ ɲɔgɔn nɛni sira kan ko ɲɛnama tɛ vraiment ne tɛ ale fɛ quoi. Hali ni mɔgɔ in nɛni m'a f'i ɲɛna vraiment yafa ma n jo t'a la pour que kɛlɛ kana kɛ circulation na parce que n'aw y'aw jɔ circulation na k'a bɛ kɛlɛ kɛ a t'i da aw dɔrɔn ma mɔgɔ wɛrɛw bɛ gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ a la k'a sɔrɔ u sen t'a la donc ɲɛgɛn nɛni mɔgɔw k'a essayer k'o dabila a man ɲi circulation na a bɛ marabaliya ko fɔ. Circulation na mɔgɔ b'i yɛrɛ ka so image dɔrɔn de di i ni min bɔra so n'i ye min kɛ circulation na o b'o de yira donc ne kɔni fɛ nɛni circulation na. N'i ye mɔgɔ min na a man k'a tigi tɔɔrɔ yɛrɛ parce que i y'a fɔ a tigi ye i ye mɔgɔ modèle min ye mɔgɔ mɔgɔ ni fɛn dɔ bɔra so ni ɲuman don i tɛ sɔn ka mɔgɔ nɛni circulation na. An bɛ na ni fɛn caman ye parce que n'i ye mɔgɔ min nɛni n'a ma bɛn a ma a b'a fɔ k'a b'i jaabi aw bɛna to ka ɲɔgɔn sama sama circulation na aw bɛna mɔgɔ wɛrɛw degun aw nɔfɛ mais fɛn kelen dɔrɔn de don marabaliya dɔrɔn de don n'i marala i tɛ se ka mɔgɔ nɛni nɛni ta anw maliyɛnw ka fɛn ye an bɛ k'a daminɛ sisan n t'a dɔn an y'a bɔ yɔrɔ min na. Nɛni o bɛ na ni kɛlɛ ye mɔgɔw ka mɔbili boli ka ɲɛ dɔrɔn de don. Bon ne hakili ye mun ye a kɔni man di ne ye parce que ka mɔgɔ nɛni a bɛ na ni ko caman ye quoi a bɛ na ni sa a bɛ accident provoquer a bɛ fɛn caman provoquer bɛɛ dimine bɛ circulation na halisa ne tɛmɛna taxitigi dɔ ni siramatigi dɔ u bɛ ka ɲɔgɔn fana a bannen quand même ni mɔgɔ bɛ se k'a dabila a man ɲi parce que a bɛ accident provoquer. Yan kɔni mɔgɔw bɛ nɛni min kɛ circulation na ne bolo mɔgɔw bɛ énervé de parce que sira ko ka gɛlɛn bon embouteillage ni mɔgɔw bɔra a la ka tila ka na sira ta ni ko dɔ kɛr'u la dɔrɔn u bɛ dimi joona quoi bon ne yɛrɛ bolo fɛnɛ anw fɛnɛ ta anw nɛni ka di parce que anw ye transporteur ye mɔgɔw b'a dɔn anw ka jigiya ko ka gɛlɛn dɔɔni anw nɛni ka di sinon u t'a kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn na quoi
ne bolo malien an bɛ cogo min na jamana ka kala donc an kan k'an dusu suma ɲɔgɔn kɔrɔ parce que ni jamana kalaman don donc an yɛrɛ dama fɛnɛ kan k'an dusu suma ɲɔgɔn kɔrɔ pour que kɛlɛ wɛrɛ kana kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ duguba kɔnɔ yan ne bolo gouvernement fɛnɛ ka siraw dilan ka essayer ka sira régulariser pour que mɔgɔw bɛ lafiya u kana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ ka bala wɛrɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ jɔrɔlen don an ka denbaya musakaw la donc kɛlɛ man ɲi. a ne kɔni ta hakilina nani min kɔni bɛ ka nani ko ɲuman kɔni tɛ mɔgɔ kɔni man ka maa nɛnɛ maa rɔ parce que ça peut arriver à tout le monde mal conduit comme ça ça peut arriver à tout le monde bɛɛ bɛ se ka mal conduit kɛ ne yɛrɛ ka mɔgɔ nana n'a sera yɛrɛ ma don min na don tu vois ni bɛɛ bɛ yɛrɛ nɛnɛ ni bɛɛ yɛrɛ bɛ mɔgɔ nɛnɛ y'a dɔn k'a fɔ to ko ɲuman kɔni nɛni kɔni tɛ ko ɲuman ye. Alhamdulillah ne tɔgɔ Abdurahmane Dama ne ye autocol Kanaga ɲɛmɔgɔ ye Bamakɔ Barilabugu yan nɔ. Abdoulaye ni minnu bɛ kɛ siraba kan e bolo kɔlɔlɔw b'a la. Comme i y'a fɔ cogo min na siraba kan nɛni a man kan mais o ye an ka quotidien ye bi à longueur de journée an b'a ye mɔgɔw b'u tɛgɛ fifi ɲɔgɔn ma mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn nɛni et puis nɛni cɛjugu yɛrɛ la. Denmisɛnninw bɛ mɔgɔkɔrɔbaw nɛni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ denmisɛnninw nɛni a man kan siraba ka sariya foyi tɛ mɔgɔ yamaruya comme an yɛrɛ b'a dɔn an ka tradition la adamadenya la ani silamɛya la k'a fɔ i b'i mɔgɔ ɲɔgɔn nɛni surtout mɔgɔ min ka kɔrɔ n'i ye mɔgɔ min b'i fa bɔ mɔgɔ min b'i ba bɔ o kɔlɔlɔ dɔrɔn de b'an kan foyi t'an kan nin ko mun tɛ bɛn an ka diinɛ na an ka adamadenya la o kɔlɔlɔ yɛrɛ de bɛ an ka jamana in kan bi parce que i ye mun fɔ sisan ne yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko mototigiw n'u tɛmɛna mɔgɔ la n'a m'u diya ou bien n'i tɛmɛn'u la tɛmɛcogo la n'a m'u diya u bɛ nɛni mun kɛ u bɛ nɛni jugu nɛni fin mun kɛ adamadenya la o yɛrɛ ye kɔlɔlɔ o balaw o masiba o de bɛ an kan bi bon nin kɛbagaw an b'a ɲini ala fɛ ala k'an n'u kanda nin kɔni nin ye kojugu belebeleba de ye nin ye balaw belebeleba de ye jamana in kɔnɔ denmisɛnnin ka to moto kan mobilitigi bɛ tɛmɛ la mɔgɔkɔrɔba a b'i fa bɔ a b'i ba bɔ a tɛmɛlen i la e b'i bolo fiyɛ ka kɔrɔta ma ka banenjugu kɛ ka fanenjugu kɛ ko circulation est-ce que circulation bɛ mɔgɔ yamaruya ka mɔgɔ mɔ nɛni wa est-ce que circulation bɛ yamaruya jumɛn d'i ma que e ka autorisation jumɛn d'i ma ko mɔgɔ dɔ kɛwale kɛ hali kɛwale kana ɲɛ hali n'a kɛwale ma ɲɛ yamaruya foyi t'i bolo k'a banenifin ou bien fanenifin i ba bɔ ɲɔgɔn i fa bɔ ɲɔgɔn o balaw o taabolo o de nana ni balaw yɛrɛ ye jamana in kɔnɔ o de y'a to an bɛ nin problème ba in yɛrɛ kɔnɔ an bɛ nin dingɛ in kɔnɔ jamanaba don mais n'an ma an yɛrɛ kɔlɔsi k'an denw kɔlɔsi an yɛrɛ kun kɔlɔsi nin balaw ninnu ma ani nin nɛni ninnu ma a bɛ jamana in segin kɔ donc adamaden bɛ welewelekan mun bila ka taa bɛɛ ma bɛɛ k'i janto a denmisɛnnin tɛ mɔgɔkɔrɔba tɛ nɛni ninnu circulation taabolo dɔ tɛ an taabolo dɔ tɛ silamɛya taabolo dɔ tɛ adamadenya taabolo dɔ tɛ an bɛɛ k'a dabila. circulation na ɲɔgɔn nɛni ani ɲɔgɔn dɔgɔya a bɛ na ni ko caman ye ko minnu laɲininen tɛ parce que n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye an ka usagers mobili bolilaw depuis u bɛ laɲini kɛ ka permis ta sariya dɔw bɛ yen nɔ u bɛ ɲɛf'u ye u ka kalan kɔnɔna na bon c'est vrai que caman bɛ u tɛ formation kɛ yan'u ka permis ta nga a ka kan permis ta yɔrɔ yɛrɛ la ONT la sariya dɔw bɛ yen nɔ olu batolen don o ka kan ka ɲɛɲini o bɛ fɔ candidat bɛɛ ye fɛn fɛn bɛ examen kɛ olu bɛɛ bɛ a bɛ ɲɛf'u ye k'a yira u la depuis examenw ma daminɛ bonyali a ka ɲi circulation na parce que mɔgɔw bonya ye fɛnba ye hali mɔgɔ ka du kɔnɔ même en dehors de la circulation yɛrɛ kana kɛ yen mɔgɔw a kan ka ɲɔgɔn bonya n'aw farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ la a kan ka ɲɔgɔn bonya a kan ka sariyaw jateminɛ min ka kan ka bɛn min tɛ bɛn a k'o kɛ nka circulation ta danfaraba b'o la o ni tɔw cogo tɛ kelen parce que circulation na n'i ye mɔgɔ dɔgɔyama dɔw bɛ yen nɔ o tɛ bɛn fiyewu parce que a bɛ na ni dusubɔ ye ni mɔgɔ ninnu ni dusu bɔra ko bɛɛ bɛ se ka kɛ donc dusubɔ ni i ye mɔgɔ bɛ se ka dan sago ko dɔw la
boli circulation yɛrɛ kɔnɔna na par exemple an ka conducteur ou chauffeur bɛ dépassement minnu kɛ an'u bɛ u filifilili minnu kɛ ɲɔgɔn ye wa i b'a ye dɔw b'u jɔ ka sɔrɔ u ma client tɛ donc n'i ye mankan kɔni sɔrɔlen a la i bɛ taa sɔrɔ dɔ de ye sɔsɔli kɛ yɔrɔ dɔ la donc o ma se neni ni dɔgɔyama la i bɛ se ka a tigi ka kɛwale yira a la ka sɔrɔ a ma kɛ ni neni voilà parce que n'i ye neni kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka na a tigi dusu bɛ bɔ dusu yɛrɛ bɔli kɔnɔna na i b'a ye a dɔw bɛ yen f'u b'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn gɛn ka tugu ɲɔgɔn kɔ donc o tugu ɲɔgɔn kɔ o bɛ taa kɛ wolofɛn dɔ la i ma sigi ni min ye donc moi je pense que ni n ko n bɛ a tɔ ɲɛfɔ an bɛ se ka jateminɛ kɛ yanni i ka permis ta i b'a ye mɔgɔw ka kan ka surtout poids lourd permis catégorie min ye poids lourd ye i b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ transport en commun kɛ n'u bɛ mɔgɔw ta passagers ta o ye transport en commun olu ka kalan cogoyaw danfaraba kan ka don ani poids léger cɛ parce que olu bɛ mɔgɔw ta u ka kan ka ladɔnniya ko caman na mɔgɔ yɛrɛ bonyali cogoya la ani mobili boli circulation yɛrɛ kɔnɔ gundo fɛn fɛn b'a kɔnɔ u ka kan ka ɲɛdɔnni k'o la o de y'a to an y'a yira k'a fɔ a ka di formateurs ye u ka to ka recyclage jate minɛ permis hali ni permis bɛ mɔgɔ minnu bolo n'u ka mobili baara yɛrɛ ye mobili boli ye u ka recyclage ninnu kɔnɔ ni éducation bɛɛ b'a kɔnɔ voilà maintenant min ye dusu bɔli k'a dama tɛmɛ fo ka taa se kasarako la o fana ye ko wɛrɛ parce que n'i ko k'i bɛ don kɔnɔ i bɛ se ka a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ hali bana bɛ se k'u bila a la parce que dusu bɔ yɔrɔnin kelen bɛɛ tɛ k'a fɔ ko n dimina dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ hali n'i y'u bonya hali n'i y'u fo u dusu bɛ bɔ o mɔgɔw fana bɛ yen donc circulation kɔnɔna na i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ bana dɔw bɛ yen nɔ o de y'a to poids lourd tɛ ta abada ni visite médicale ma kɛ bon caman hakili la k'a fɔ ko visite médicale dabɔra dɔrɔn ka ɲɛ dɔrɔn de lajɛ ɲɛ dɔrɔn tɛ o bana dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka na mɔgɔ la hakiliyan fan fɛ min bɛ se ka na ni dusubɔ in ye parce que i bɛ taa sɔrɔ marabanaw b'o la bana wɛrɛw b'o la minnu ye déséquilibre ye déséquilibre mɔgɔ hakili fanfɛla la donc olu banaw bɛɛ bɛ se ka na ni danfara ye mobili bolila ɲuman ni fɛnw cɛ c'est pourquoi visite médicale bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ hali ni i taara visite kɛyɔrɔ la u bɛ n'u tilala ɲɛ lajɛli la u b'a essayer ka i ka wuli k'i jɔ i sen kelen kan i bɛ sen kelen kɔrɔta i bɛ sen dɔ in jɔ pour que k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ kirikirimasiyɛn t'i la n'a y'a sɔrɔ hakili fanfɛla la vraiment o équilibrelen don donc n'i b'a ye ni a tigilamɔgɔ y'i jɔ a sen kelen kan dɔrɔn i b'a ye a bɛ déséquilibré a tɛ se ka seconde damadɔ kɛ seconde 2 3 4 dɔrɔn paf a b'a fɔ k'a bɛ bin donc o bɛ se ka na ni o b'a yira k'a fɔ ko dɔ b'a tigi la mais bana kelen min don olu de bɛ tila k'o sɛgɛsɛgɛ u bɛ papier kɛ k'a d'a ma a ka taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ kunkololabana t'a la parce que ni hali ni ɲɛ ka ɲi ni kunkololabana dɔw b'i la min bɛ se ka kɛ sababu ye o bɛ danfara o bɛ fiɲɛ don i ka bolifɛn bolili la donc o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni ko dɔ ye i ka mobili boli la n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o de ye il faut une sanction parce que ni mɔgɔ ye sariya sɔsɔ n'i ye ko dɔw kɛ min tɛ bɛn i ka baara kɔnɔna na fo ka ladili de kɛ an bɛ mɔgɔw ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye circulation yɛrɛ sariyaw kan pour que u ka se k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ bolifɛn kɔni dabɔra pour que i ka se i seyɔrɔ la joona lafiya kɔnɔ nka n'o nana wolo kasara wɛrɛ la vraiment mɔgɔ si ka laɲini t'o ye minnu bɛ neni kɛ circulation na k'a f'u ye u k'a dabila neni kun tɛ circulation na e t'a tigi dɔn i t'a dɔn mɔgɔ sugu min don a ye kɛwale min kɛ hali n'a sɔrɔ a ma bɛn i bɛ se k'o yira a la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni neni mais autorités de bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka o ɲangili kɛ sinon e man k'o ɲangini kɛ ni neni ye pour que ka se ka a tigi la énerver ka a dusu bɔ dɔrɔn ka k'i kan o bɛ na ni ko ye i ma sigi ni min ye
donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn u ka o dabila parce que o tɛ ko ɲuman ye mobili boli circulation kɔnɔna na a bɛ se ka na généralement i b'a ye dugu kɔnɔna ninnu na transport en commun sotaramaw ni taxiw ni personnels ni ɲɔgɔn cɛ ou bien mototigiw yɛrɛ i b'a ye u bɛ ɲɔgɔn niniw ni fɛnw bɛ circulation na vraiment ce n'est pas une bonne éducation mɔgɔ lamarali bɛ daminɛ depuis du kɔnɔ ka na kɛnɛma donc n'i y'o ye mɔgɔ min na i bɛ taa sɔrɔ vraiment a ka éducation tɔ ka jɛ don donc an kɔni an bɛ a ɲɛfɔ mɔgɔw ye u ka o dabila u ka neni dabila neni man kan circulation na. O la an ka jɛmukan tun bɛ ka boli neni de kan circulation na n b'a dɔn k'a fɔ a ye faamuyali caman sɔrɔ kuma minnu fɔra a ye hakilina caman sɔrɔ a k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ neni tɛ an ka fɛn ye neni t'an danbe ye surtout ka taa kɛ circulation na n'i y'a kɛ circulation na a bɛ se ka kɛ sababu ye i ye mɔgɔ min neni a dusu bɛ bɔ a dusu mana bɔ a bɛ se ka na ni accident ye ni accident kɛra dɔrɔn e de nɔ don ka d'a kan e de y'a dusu bɔ bi an ka jɛmukan tun bɛ nin de kan hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamadu. Assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ.